bi an bena kana kumakan minnu dala minɛ simin kan na o ye Modibo Keyita ka laseli min ni o nana kana kɛ ka bɛn ni san 1963 o dabata kalo n'o ye san kalo 5nan tile fɔlɔ ye baarakɛlaw olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen Mali jamana kɔnɔ. Modibo Keyita ye min fɔ jamana kɔnɔ don bɛɛ lajɛlen ye an teri jamanaw olu ɲɛmɔgɔ minnu kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye faamalamɔgɔw ye an bɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ o kumakan ninnu ka olu dala minɛ. Modibo Keyita ye fɛn min fɔ ye an k'o lamɛn. Chers camarades travailleurs, ntamaɲɔgɔn kanunen baarakɛlaw, excellent, famanamɔgɔbaw, au nom de l'Union soudanaise RDA, Union soudanaise RDA tɔgɔ la, j'adresse nos félicitations les plus chaleureuses Menga waliɲumadɔn foli barikama lase aw ma, aux camarades travailleurs k'o lase ntamaɲɔgɔn baarakɛlaw ma, pour le magnifique défilé aw bɔra ka tagama cɛɲuman min kɛ, qu'ils viennent d'exécuter aw bɔra ka o min waleya sisan, et qui nous a fait passer de si agréables heures. o min kɛra sababu ye ka wagati ɲuman natɛmɛ an bolo. Cette démonstration, o kɛwale min jirala, qui est assez indicative o min ni o bɛ ɲɛjirali kɛ k'a ɲɛ, de l'importance du syndicalisme en République du Mali n'a bɛ tali kɛ lafasali tɔn ko la an ka jamana kɔnɔ Mali jamana kan, et aussi ani fana de la grande unité des travailleurs kelenya min bɛ baarakɛlaw olu ni ɲɔgɔn cɛ a b'o jira, est pour nous pleine d'espoir o falen do jigiyaw la an ta fan fɛ, dans les perspectives qui s'offrent à notre parti hakilinan kuraw nataw minnu ni olu bɛ ɲɛsin an ka parti ma pour la construction du socialisme. ka tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobɛyali dilanni na. Camarades travailleurs, ntamaɲɔgɔn baarakɛlaw, vous venez de nous donner une fois de plus la preuve aw bɔra ko kura tuguni ka dalu di an ma que vous avez compris ko aw ye faamuyali kɛ qu'après la lutte politique ko politiki kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ qui a conduit notre pays à l'indépendance, min nana ni an ka jamana ye yɛrɛma hɔrɔnya ma, il y a une lutte ko kɛlɛ dɔ bɛ yen plus difficile min ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ kɛlɛ tɔw kan, dans laquelle nous nous sommes engagés o kɛlɛ min kɔnɔna na an ye an cɛsiri o fɛ, et dont l'issue o min kuncɛli dépend dans une certaine mesure, dans une large mesure, ni o fanba lonnen don cogo dɔ la de votre propre détermination. ni aw ka cɛsiri gɛlɛn ye. Je vais vous dire aussi k'a jira fana ko que le succès de l'option de l'Union soudanaise RDA ko Union soudanaise RDA o ye jɔse min ta o sabatili dépend de vous, ko gulonnen don aw la, parce que ka daa kan le défilé a démontré tout à l'heure aw bɔra ka tagama min kɛ jamajɛ tagama min kɛ sisan, que vous tenez entre vos mains les secteurs les plus importants ko bolofara minnu bɛ yen ni olu nafa ka bon ka tɛmɛ bolofara tɔw bɛɛ lajɛlen kan k'o bɛ aw tigɛ kɔnɔ, de la vie de la République. n'o ye jamana ka ɲɛnamaya ye. Cette confiance o dannaya min filɛ o ye que le parti a placée en vous, ni parti yo o ta k'o da aw kan en vous remettant ces secteurs importants, ka nin bolofara nafamabaw to aw bolo, est le témoignage o ye seereya ye. de votre grande conscience de militants et de travailleurs, dannayaba min bɛ aw la, dannaya min bɛ tali kɛ tɔndenya dannaya la ani baarakɛla ka dannaya la, mais aussi de votre détermination ani fana aw ka cɛsiri à ce que notre socialisme ka daa kan an ka sɔrɔ ni fanga forobayali ne soit pas ce socialisme que l'on proclame un peu partout à travers l'Afrique, o kana na kɛ ni sɔrɔ ni fanga forobayali ye min welewele bɛ da fan bɛɛ lajɛlen fɛ farafina, mais qui correspond en réalité nga o sɔrɔ ni fanga forobayali min bɛ bɛn tiɲɛ na à la bourgeoisie camouflée banaya dogolen ma sous des dehors de développement socialiste. ni siraw ye sira minnu ye kɔkan siraw ye minnu bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali yiriwali la. Vous avez donné également la preuve, camarades, taamaɲɔgɔn a ye dalu da kɛnɛ kan fana ko que quand il s'agit de l'honneur de la dignité de la République du Mali, ko n'a kɛra k'a fɔ ko Mali ka hɔrɔnya ani a ka bonya ko o ko de don, et quand il s'agit d'affirmer votre solidarité à l'égard des couches les plus défavorisées, ko ni a kɛra fɛnɛ k'a fɔ ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ye min ye ka a ɲɛsin bolofaraw ma, bolofara minnu ni olu de ka dɛsɛ an'u ka kɔli barika ka bon, vous allez prendre vos responsabilités et toutes vos responsabilités. ko aw na se ka aw jɔyɔrɔ ta, aw jɔyɔrɔ dafalen ye min ye k'o ta. Je ne citerai que pour preuve n bɛna damadamaw de fɔ dalu la dɔrɔn. la taxe civique à laquelle courageusement vous-même vous avez accepté de vous imposer. fasodenya baara min ni aw yɛrɛ ye o ta ni dusu ye, aw sɔnna ka o min kɛ aw yɛrɛ ma wajibi ye. La taxe de solidarité ɲɔgɔn dɛmɛ salen min bɛ yen en faveur de nos frères refoulés du Sénégal ka a ɲɛsin an balimaw ma, balima minnu ni olu gwɛnna ka bɔ Senegal jamana kan, et aussi ani fana toutes les restrictions
que le parti a estimé devoir vous imposer. Ani sira fɛn fɛn de bɛ yen ni parti ye o wajibiya aw kan ni o ye dɔbɔli ye aw ka nafaw la ka dɔbɔ aw ka makamaw la. Et que d'ailleurs vous avez accepté quelquefois demander. Tuma dɔw la a ye o kanu ka taa sɔrɔ o ma laɲini aw fɛ. Pour que les charges des couches les plus défavorisées puissent être allégées. Walisa kulu minnu bɛ yen ni olu de ka sɛgɛn barika ka bon kosɛbɛ dɔ bɛ se ka bɔ olu ka dekun na cogo min na. Je puis vous donner l'assurance, camarades travailleurs. Taamaɲɔgɔn baarakɛlaw n bɛ se ka nin kuma fɔ aw ye k'a jɛya. Que le parti et le gouvernement. Ko parti ani fanga n'o ye gouvernement ye. Se feront un devoir impérieux de réaliser toutes les conditions maximales. Ko na u seko damayira bɛɛ lajɛlen kɛ ka charte lakikaw bɛɛ lajɛlen dafa. Pour que la marche en avant de notre pays vers le socialisme. Walisa taama min bɛ an ka jamana kɔrɔ ka a ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobayali ma. Devienne une réalité pour tous. O ka se ka kɛ tiɲɛ ye bɛɛ lajɛlen ta fan fɛ. Mais nga pour cela, ka ɲɛsin o de ma. Il faut que vous réalisiez davantage que vous constituez plus que jamais l'avant-garde de l'action et du parti et du gouvernement. Fo aw ka bɔ a kalama ka taa fɛ ko aw ye parti ani fanga o ka baarakɛtaw ko aw de bɛ bila o ɲɛfɛ bada. Et le 1er mai doit être pour vous. Dabata kalo tile fɔlɔ ni o ye san kalo duurunan tile fɔlɔ ye o ka kan ka kɛ min ye aw ta fan fɛ. L'occasion de dresser le bilan. O ka kan ka kɛ sababu ye aw ta fan fɛ aw ka kimɛli kɛ. De votre action personnelle. Aw yɛrɛ kun ye min kɛ ka o kimɛli kɛ. Dans les chantiers. Sojɔyɔrɔw la. Dans les bureaux. Bureauw kɔnɔ. Dans les champs. Forow la. Partout où vous vous trouvez. Aw mana kɛ fan o fan fɛ. Pour qu'à vous-même. Walisa aw yɛrɛ kun kɔnɔ. Vous puissiez vous dire si vous avez pleinement rempli votre tâche et votre devoir. Aw ka se k'a fɔ aw yɛrɛ kɔnɔ n'a sɔrɔ k'a fɔ aw ka baarakɛta ye min ye ni aw y'o kɛ k'o dafa. Le 1er mai doit être également pour vous. Dabata kalo tile fɔlɔ n'o ye san kalo duurunan tile fɔlɔ ye o ka kan ka kɛ min ye fɛnɛ aw ta fan fɛ. Un examen de conscience. A ka kan ka kɛ aw yɛrɛ kun danganiya sɛgɛsɛgɛli ye. Vous devez vous demander si pendant l'année écoulée. Aw ka kan ka aw yɛrɛ ɲininka n'a kɛra k'a fɔ ko san tɛmɛnen kɔnɔna na. Vous avez été exact. N'a sɔrɔ k'a fɔ aw ye kow kɛ ni tilennenya ye. Vous avez été assidu. N'a sɔrɔ aw kɛra mɔgɔ cɛsirilenw ye. Vous avez donné le maximum de vous-même à la tâche qui vous était confiée. N'a sɔrɔ aw ye aw yɛrɛ kun bɛɛ di baara ma baara min kalifara aw ma. Il doit être également pour vous. A ka kan ka kɛ don ye fɛnɛ aw ta fan fɛ. L'année aussi des résolutions. A ka kan ka kɛ latigɛ san fɛnɛ ye aw bolo. En effet. Ka da o de kan. Vous devez. Aw ka kan. Compte tenu du passé, compte tenu de votre examen de conscience. Ka kɛɲɛ ni don tɛmɛnenw ye ka kɛɲɛ ni aw yɛrɛ kun sɛgɛsɛgɛli ye aw ka danganiya kɔnɔ. Corrigez ce que vous avez pu constater chez vous. Aw ye fɛn min kɔlɔsi k'o ye fɛnw ye aw yɛrɛ la minnu man ɲi ka olu labɛn. Comme défaillance ou comme erreur. Aw ye fɛn minnu kɔlɔsi aw yɛrɛ la ko olu ye filiw ye k'o ye sirabilali kow ye. Et il faudrait que l'année nouvelle des travailleurs. Wajibi don san kura min filɛ nin ye n'o ye baarakɛlaw olu ka san ye. Qui commence aujourd'hui. O min bɛ daminɛ bi. Soit pour vous une occasion d'être un meilleur enseignant. O ka kan ka kɛ sababu ye aw bolo aw ka kɛ cɛmancɛ kalanfaw ye kalanfa minnu ni olu ɲɔgɔn tɛ. D'être un meilleur instituteur. Aw ka kɛ duguma kalanfaw ye kalanfa minnu ni olu ɲɔgɔn tɛ. D'être un meilleur agent de la fonction publique. Aw ka kɛ foroba baarakɛlaw ye foroba baarakɛla minnu ɲɔgɔn tɛ. D'être un meilleur ouvrier. Aw ka kɛ baaradenw ye baaraden minnu ɲɔgɔn tɛ. D'être un meilleur cultivateur. Aw ka kɛ cikɛla ye cikɛla min ɲɔgɔn tɛ. Et d'être aussi un meilleur agent de l'information. Wa aw ka kɛ baaraden ye fana ye baaraden min ɲɔgɔn tɛ kunnafoni dili la. Camarades, c'est en apportant chaque jour des victoires sur nous-mêmes. Don o don ka an sigi ka an da don an yɛrɛ kun ka kunkanko kibaruyaw la. Sur nos faiblesses, sur nos erreurs. Ka an da don an ka barikantanya kow la, an ka filiw la. Que nous ferons un pas de plus vers le socialisme. An na sendaɲɛ kelen de kɛ ka taa ɲɛfɛ sɔrɔ ni fanga forobayali la. Parce que le socialisme. Ka da kan sɔrɔ ni fanga forobayali. Ce n'est pas comme on peut le croire. A tɛ i n'a fɔ an bɛ se ka a ye cogo min na. Surtout quand il s'agit de le construire, que le socialisme se construit dans la facilité. Zanko ni a fɔra ko ka sɔrɔ ni fanga forobayali dilan. K'a fɔ de ko sɔrɔ ni fanga forobayali baara ko o bɛ kɛ nɔgɔya kɔnɔ. Il ne se construit pas dans la facilité. A tɛ dilan nɔgɔya kɔnɔ. Dans les années premières, il faut savoir serrer la ceinture. San fɔlɔ kɔnɔna na fo i ka se i cɛsiri cogo de la. Dans les années premières,
san fɔlɔ kɔnɔna na. Il faut s'armer de courage et de patience et surtout de confiance et de beaucoup de confiance. Fo i ka jijali kɛ i cɛsirijala ye ka muɲuni kɛ i cɛsirijala ye ani danaya caman. Mais nga si on n'est pas arrivé à vaincre les faiblesses créées en nous par le système colonial, ni an ma se ka barikantaɲaw kɛlɛ k'o bɔ an na barikantaɲa minnu dira an ma jɔnya wagati fɛ, si nous ne sommes pas parvenus à dominer les facilités vers la vie de jouissance, ni an ma se ka kuntigiya ta nɔgɔya kow olu kan ani ɲɛnamaya yɛrɛ damun kow kan, si la plus petite pénurie peut nous mettre en émoi, n'a kɛra k'a fɔ ko fɛn fitinin dɔ dɛsɛ ko o de bɛ an bila kamanagan ni jawuli la, eh bien, o la sa il nous sera difficile de construire le socialisme. a na gwɛlɛya an ma an ka sɔrɔ ni fanga forobayali dilan. Nous devons nous dire que nous ne sommes pas les seuls à vouloir construire le socialisme. An ka kan ka a faamuya k'a fɔ ko an kelen tɛ a la ka sɔrɔ ni fanga forobayali dilan. Il a été construit déjà en d'autres lieux dans des conditions beaucoup plus difficiles que les nôtres. Sɔrɔ ni fanga forobayali delila ka dilan mɔgɔw olu fɛ saritiw la saritiw minnu ni o ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ anw ta kan. Ces peuples-là ont réussi parce qu'ils ont su s'armer de courage et de confiance. O jamana kɔnɔdenw sabatira ka da kan u sera ka jijali k'o don u yɛrɛ la ka danaya don u yɛrɛ la. Pourquoi nous aussi, peuple du Mali, munna an fɛnɛ an minnu sigilen bɛ mali la yan, peuple courageux par essence, an minnu kɛra jamana kɔnɔdenw ye dusu bɛ minnu kɔnɔ danni yɛrɛ cogo fɛ, peuple attaché à sauvegarder sa fierté et sa dignité, jamana kɔnɔden minnu ni u nɔrɔlen don u ka ɲagali la ani u ka hɔrɔnya lafasali la, peuple attaché à défendre coûte que coûte son indépendance. Pourquoi nous aussi ne réussirons pas? jamana kɔnɔden minnu ni u dulonnen don cogo bɛɛ lajɛlen na u ka yɛrɛma hɔrɔnya lafasali la, cogo jumɛn na an fɛnɛ tɛ se ka sabati? Je dis que nous réussirons. Ne b'a fɔ k'a fɔ ko an na ɲɛ sɔrɔ an bɛna sabati. Nous réussirons parce que An na sabati ka a sababu kɛ si l'on suit l'évolution de la République du Mali, n'an bɛ Mali yɛlɛmɛbolo jate minɛ. eh bien, nous avons été quelquefois confrontés avec des difficultés Siga tɛ a la tuma dɔw na kɛ a la an bɛna ka na gɛlɛyaw sɔrɔ. que nos adversaires ou alors O la sa an kɔniyabagaw an kɛlɛbagaw des devins qui n'ont pas jusqu'ici donné la preuve de la justesse, de la prévision, des difficultés qui auraient fait sombrer notre peuple. maa minnu bɛ yen ko olu bɛ kɔn ka wagati ko nataw fɔ olu minnu ni olu ma se u ka ko bolodalenw ka o tiɲɛ da kɛnɛ kan hali bi gɛlɛya minnu ne o tun bɛna kɛ sababu ye k'an ka jamana kɔnɔdenw k'u labin. On avait pensé que nous serions humiliés, que nous serions dans la catastrophe, dɔw tun ye a miiri k'a fɔ ko an na lebu ko kasara na se an ma, que nous nous mettrions à genoux pour solliciter telle ou telle aide. ko an na an ɲɔngirin ko ka dɛmɛni ɲini yan fɛ ko k'a ɲini yan fɛ. Nous avons su serrer notre ceinture. An sera an ka cɛsirijala o sama cogo la, Nous avons dû nous donner la main an sera an bolo di cogo la ɲɔgɔn ma et nos camarades dans tous les domaines. ani an taama ɲɔgɔn bolofaraw bɛɛ lajɛlen na, Et même ceux pour lesquels ils ne s'étaient pas suffisamment préparés ani hali an taama ɲɔgɔn minnu ta fan fɛ ni olu labɛnnen tun tɛ k'a ɲɛ, ont pu prendre leurs responsabilités et toutes les responsabilités. olu sera u jɔyɔrɔ ta cogo la u jɔyɔrɔ dafalen ta cogo la. Et alors, camarades, O la sa taamaɲɔgɔn, c'est pourquoi je dis qu'il n'y a pas de raison que nous ne gagnions pas la bataille de l'indépendance économique. o de kama n b'a fɔ k'a fɔ ko sababu foyi tɛ yen ko an ka dɛsɛ ka sabati kɛlɛ la, kɛlɛ min ni o bɛ yɛrɛma hɔrɔnya kofɔ sɔrɔ ko sira fɛ, Et que aussi nous ne gagnions pas la bataille de la construction socialiste. ko an ka dɛsɛ o la fɛnɛ ka se sɔrɔ kɛlɛ la, kɛlɛ min bɛ tali kɛ sɔrɔ ni fanga forobayali dilanni na, Nous gagnerons an na se sɔrɔ. parce que nous sommes avec vous, camarades travailleurs, Ka da kan an ni aw bɛ ɲɔgɔn fɛ taamaɲɔgɔn baarakɛlaw, et vous venez de donner la démonstration la plus éclatante wa aw bɔra ka o de yira cogo la, yira cogo min ni o kɛra ŋaɲaki ye. pour ceux encore chez lesquels peuvent subsister le moindre doute, Mɔgɔw olu ta fan fɛ mɔgɔ minnu bɛ yen hali bi ni siga dɔɔni bɛ olu la, que vous êtes décidés plus que jamais ko aw kɛlen do ka a latigɛ bada à aller de l'avant ka taa ɲɛ pour que le socialisme malien devienne une réalité pour toutes les couches de la République du Mali. walisa Mali sɔrɔ ni fanga forobayali o ka se ka kɛ tiɲɛ ye Mali a bolofaraw bɛɛ lajɛlen ta fan fɛ. Pour terminer, camarades, walisa ka kuma kuncɛ taamaɲɔgɔnw, je vous donne l'assurance au nom de l'Union soudanaise RDA. n bɛ jigisigi kuma di aw ma Union Soudanaise RDA tɔgɔ la Aucune difficulté ko gɛlɛya fosi ne nous fera reculer. o tɛna na an lasegin kɔfɛ. Je l'ai dit et redit, et je le répète encore une fois, n y'a fɔ n bɛ segin a kan tun s'il y a encore
parmi nous ou parmi nos collaborateurs d'autres nationalités. Ko mɔgɔw bɛ an cɛma mɔgɔw bɛ an jɛɲɔgɔn olu la minnu ye jamana wɛrɛ mɔgɔw ye. Je peux vous croire que telle ou telle difficulté semée sur notre voie. Ko nin gɛlɛya walima gɛlɛya wɛrɛ ko o bɛ an ka sira kan. Va nous amener à reculer. Ko o bɛna kɛ sababu ye an ka segin an kɔ. Ils se font des illusions. U bɛ u yɛrɛw lafili. Il y a des soldats qui ne savent pas reculer. Sɔrɔdasi dɔw bɛ yen minnu ni olu tɛ segin kɔ ɲɛdɔn. Il y a des soldats qui préfèrent mourir sur le champ de bataille plutôt que de reculer. Sɔrɔdasi dɔw bɛ yen olu bɛ a kanu u ka sa kɛlɛdaka la ka tɛmɛ olu kɛli la ka u kɔtɔrɔma bɔ. Eh bien, tous les Maliens, O la an malidenw ta fan fɛ. qu'ils soient de l'administration, A kɛra forobabaara ta fanfɛla ye o. secteur privé, A kɛra kɛnyɛrɛye ta fanfɛla ye o. ou des éleveurs ou des paysans, des pêcheurs, A kɛra mɔnikɛlaw ni baganmaralaw ani cikɛlaw ye o. ou de notre armée nationale intégrée au peuple, Ani an ka faso finitigilakaw olu minnu donnen do fasodenw na. et notre armée de travailleurs et non de mercenaires, An ka sɔrɔdasikulu min ni olu ye baarakɛlaw ye nka ni olu tɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ sara kɛlɛ kama. eh bien, je dis O la sa n b'a fɔ ko que tous ceux-là, tous ces Maliens, ko maliden kuru kara bɛɛ lajɛlen sont des soldats plus décidés que jamais olu bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔdasiw ye minnu kɛlen do k'u cɛsiri bada et qui, plutôt de reculer, u tɛna segin u kɔ fiyewu. préféreront mourir sur le champ de bataille pour la conquête de l'indépendance. Olu kɔni bɛ a kanu ka sa kɛlɛdaka de la walisa yɛrɛma hɔrɔnya o ka sinsin. Nous avons voté des résolutions. An ye ko latigɛlen dɔw ta. Et vous, comme travailleurs, vous êtes en train de réorganiser vos syndicats. Aw minnu ye baarakɛlaw ka kulu mɔgɔw ye aw bɛ a la ka lafasalitɔnw ka olu sigi sen kan. Puis, le 1er mai de l'année 1964, An bɛ a laɲini k'a fɔ ko san 1964 o dabata kalo tile fɔlɔ n'o ye san kalo duurunan ye. nous permettent de dresser un bilan encore plus positif que celui de 1962. O ka kɛ sababu ye an ka se ka baara kɛlen wɛrɛw ka olu dantigɛ min ni o cɛ ka ɲi ka tɛmɛ san 1962 ta kan. Je suis convaincu qu'il en sera ainsi N dalen b'a la k'a fɔ k'a bɛna kɛ o cogo la. parce que, avant tout, Ka d'a kan ka kɔn fɛn bɛɛ ɲɛ. vous êtes et vous demeurez des Maliens An ye malidenw de ye wa an bɛ to malidenya na. qui ont fait le serment Minnu ye layidu ta non seulement de construire un Mali prospère, k'a fɔ ko u na Mali jɔ Mali min bɛ yiriwa mais aussi ani fana de libérer l'Afrique de toute domination ka se ka farafina hɔrɔnya ka bɔ jɔnya sira bɛɛ ma. et de construire une Afrique unie et libre. Ka farafina jɔ farafina min ni o ye kelen ye wa ni a kanabilalen do. Balimaw, i n'a fɔ n y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na nin kɛra Modibo Keyita ale ka kuma ye. Kuma ninnu lakikaw de don. Wa hali bi fana na ni kuma kelen ninnu bilara baara la Mali bɛ bɔ dingɛ kɔnɔ. Ka baro in lase aw ma baara bɔ kum jagokɛla dɔw Bamako yan an b'a fɔ k'a walima dɔn.